Balimao Agnokuma, très urgent. Balimao, bien jeudi 14 mai 2026. Amboraka information de Soro. Ko Sorasu Murutilen Badebe Tomuktu Kankono. Ange information Soro. Ametla Karakinata Daka. Ko Sorasu Murutilen Nonde. Abe réseau Fambe. Tien de doa. Ngalo de doa. Ametla Kofana Rodi. Information Flanambe comme Mouachamane Beka Sakasola. Information bana comme Mali Sorasi Nyamoko Fefebe Bamako Kono Kawa Bebeka ou Shiteka Shuka Sobi ou Yuga bureau fallait ou Teye Blé Haluka téléphone ou Niou ou Soromandibi parce que Beba Dombi Moumeka Ke Mali Konobi Mounou Yana Sorasi Nyamoko Ba Fefe no les généraux les officiers supérieurs Abe ou Kasobla Bebe Shi ou tel uniforme de Nyokanchebi donc ou information de bi mais mon faut Bamako Kawa Farangana ay dumuni chama sa akabla ka frigo konnaula ay dumuni chama sa parce que anta don ko menali nte ka foka kuma foka o jatege mali en akadne neti mali janfa ala bebe ngani ngedo ne ba fo fana mama be mali janfa ala ko tigi ala ko to a janfa la mama be ka mali janfa ala ka be libu be ka foko amina mais sigininga kuma yi an information soro et réseaux sociaux ka a partager les femmes mena kala malien de bela jere ngala me mbetla kanga atlanta fana daka mune sebenembe ko urgent Tombouctou mutinerie signalée au sein du camp militaire de Ber dans la région de Tombouctou occupé par l'armée malienne et des soldats russes. Le bilan provisoire fait état d'un mort, le sergent-chef Youssouf Kanté ainsi qu'un blessé. Donc Sorasu Radama et Marfa Chignona ko Tombouctou Kangono, ko sergent-chef, ko Youssouf Kanté, ko Sara, ko Mogodo Fana blessé l'endou. Selon plusieurs sources, plusieurs officiers auraient été capturés par les mutins et retenus plusieurs prisonniers. Les soldats russes prennent la position de neutralité. Irisu ka Sorasu ko kolute do ni onche ko Malion yadama ka kala didu. Irisu ma son guda do ala. Irisu jo kulaje. Uyuka Sorasi demisenu uyuka Nyamoko mine ku siri ku da kumile lemu borode bole sebenembe a boya chine makane nginga komi auna melendo ante feka kuma fo kuma ante feka kuma do fo ka confirmer ka sora prévu tambulu ni kuma mu fleni ne nga ardar nginga fambe ne nga ardar nginga ardar folo nginga okoko tiende dunde ko manga me Tombouctou ka aradar flana ngininga ogo ko tiende do ko Sorasu yerama be mangana ko tiende do ko Tombouctou donotere kele be ka ce niveau mi ko Sorasu be ka commencer ka décourager ni aradar wara ngininga ko no ko tiente ko tienta la ko rimer de do donc do ko tiendo do ko ngalondo mais nere fanaka nere be mungani kalama ni ne segu tungara keleme ko dogo maleona kunga de be nyugu de be na nyaka nyaka Sorasi anga Sorasi munu me kelege worola avec kalo worobo wallahi ubene wuli ado be forna akacha sanfla normalement ni daragata opération na imanga teme kalo hake do buka ikanga sigiga na Bamako mo rebe tay place la ado be na akacha sanfla ou bien quand il coucou changer ou banebe Sorasi chama démoralisé do ere ko kolube bali blako kata dugu wera la wallahi ni bitene ma fo nego ngonde do ere ne nga kibe voyager choko jume nego ne ma son parce que ne ta simi fo che mais nega fo nga Sorasi ke na nga marfa bla ali mo ma bo kalama ne conscience te ne te lafia ne te feka ko ke nga jamana no e janfai Hononya saya kafsani malui net sekuke Sorasi chama murali mai Sorasi chama murutile mbebi tiende du Sorasi chama ne baby asimi banaka recrutement de ke Sorasi munu meta opération a chama mbe me a do ere be décora parce que ni tara fika to ka changer di e fana be nani e bi segala fia bo do beta do be na Sorasi do be ta ka segingana mais do ka côté ou la be me ka soromana au fond côté fana business de bola problème yodi donc Sorasi chama murutilendo ou segalendo
parce que me kuma gele fina surasi jefe la bonyata la surasi ka supérieur be na i jodoro ka surasi demisenu neni ubo ke kuma be surasi officier chama be no ka petini nu bona doro ku nendi ora toni kureta kara atete la parce que kidal 2012 kureta kara tan chugad la surasi nyamo fenga ministre de la défense aglibala ko gasa mantaro jodi otara kati ko kati jeune ka wuli ko kataka ko be sanu nga mo ko farango ko kata renfort la kidal ni tomuktu na surasi ko ku te kuteta kono matakabu ganga bo surasi la dro kele da mena orod la marfa chika mbora dro ko da mena kuma mbe ka fo tomuktu naka soro surasi demisonu tara kata marfa chinyokona ka surasi nyamo ko do siri ko da o tehera e malima o koro kanyo gona sib se ka ke mali kan chamana parce que kan connecter nous ni kan kelen kariale ku ga nyamo mine ka siri ka da o koro o tena na bamako ken kono alla simi wole ko bu relevo tenana bon ni ake choko do frala o rama be na kele o be terotero arranger ni anya fo asimi na ka mo mine bay ndabla asimi armée mine ka armée démoralisée surasi mine me asimbolo ka sura ka sa surasi bafly bon ko surasi kelen sarala o kuma o fora bon ne bi se ka kuma blanc mine mi ngono kuma ni tien ka suru kuma mo fora ko tamoktu anu ya abise ka kere armée be boka démenti comme ou digele mbola ay kidal perdal chidi vidéo do be ka ira ko me kidal kasro ante kidal bon ni komi kera ni tien ka suru ni ngaloyi ani tien ka suru ka temen galunga ne bi se ko doro ne fala ani tien ka suru kuma ni tien ka suru de je vais être très honnête avec vous kuma mbe ka fo ani tien ka suru ambe do absira ke amajuya kata ou absira ke kratan tu vois mais mangan ke ni be tien de lu parce que surasi chama de segara kelela parce que ni kele mbe ka ke surasi be de bon nan donna ni niveau kona dron ni ne be terreau arrangé bon an kunte fanga donta an go asimi recrutement ke ni ma vérifié ta ko moi surasi recrutement ke ali malion be dumuni ko kelen ka kile kono ne segu tungora belle cerveau anye asimi nu naski ka fuina ngo ga recrutement ke ngo mone mundu na 2012 ante fo mone were nyangado ya an kele ka an imagine no ka do malien confin dendo kungola ko segu tungora faso de njugude do darola a belle cerveau ko terreau de do darola ngalo me tege ka noro hada madeuna abefle voilà les résultats aujourd'hui oui bekele ko surasi aita ambassade kon naula mali surasi officier be ya be relevé kata be bla dans les ambassades depuis alaka mali da madri kan nyoko oui fanga militarisé de alors que M5 daka keleke chake mangui M5 daka keleke oui M5 janfa oui ake surasi kodi président surasi premier ministre surasi président assemblée surasi oui a beke surasi koi lebu min dara malika depuis malika ka indépendance sur nyoko madeli ka kefolo aw sigile be bamako kono moko ko kelela fi manka njema may politicien de malici ka beku mais me kuma kele fo nyene be abakli tola dans les années 1991 surasi to ko kunse ka fo mali kono parce que Mali est dictateur Mali bora dictateur la wakati la ima politicien kele nga fangata politicien ma songa armée glan parce que dictateur mi kumbe Moussa Traoré ka dictateur mi kumbe o surasi yere ni nige bon maliena wallahi ay surasi nige bon maliena ima politicien na ma songa armée la paix parce que usarana coup d'état de nya mais n'était politicien soutenu au kelengande quel que soit alpha igiga armée la paix politicien yi ma songa a kina fo Moussa Traoré ake chukumko il y a eu ces fautes là aussi, ça il faut le dire. Bon, aw munu fletani, aw ma kolosi ni fanga bina boulot contraire là. Oye Mali armée ko bani. Ni mo munu meka fanga ngini bi. Mo do be no le fanga soro bi. Oye kidali kele erebelu tai. Ima erebelu na do kadi.
Moko chama be ka Assimi critiquer bi ou ka tabolo ti kelingi. Naloma dendo de be Assimi no fo u yam beke kampe de kele fo betane kungolo takato fara jadi su taka. Ka beke kele ka so beka la ngini te kelingi. Ito dof domina ko anga la ngini te kele fo Assimi bina domina o do ibe beta fando. Do be fransika barala ibo do odoni. Men la to demunumbe ka ambe gushi berekele olta don. Confin demunumbe enshika demunumbe oluto don. O do Assimi bina domi abena doni naka soro beta bolo ikolo ni beta bolo te kelingi. Aw te ka ambe kungolo fara nyogon ka kaunde aunde be kaniketa. Na me fani mbala aba doni Assimi bina domina. O fana yo adama bataille weradi. Do be fe anga sigi farasima. Do be no le fanga soro kidali kele erebeluta do yere ni erebelu yere kadi nalu nana dro o ye Mali kele erebelu tay o mogo fana be mogo do be oluta Assimi fait parce que aka mara tabulu mai an yo mogo di an se kan fa mais u ka ignorant diabulu u ye beke klingi beti klingi beta bulu ti klingi depuis Assimi goita kele dam ne fobi net le kele ne mata do faransi mogo la mogo munu ni jadisu kadi a tikle kele ali alo amate minani mogoche bise kan teke korota man faso janfa fana awante faso janfa me fanga mieto diabolo confin diabolo we jien kuma be fonema kane ke mogo sugu be parce que mogo abe ate maliko kalela abe mogo ko kalela ne ma fonte Mali fe ne ma fa ala kan nge Malila ne ko Assimi de tisse ne ka kuma be fle abe moko ko kerela c'est tout bon ni ne kanibi sorasu démoraliser lendu awa naman koloshi na geliam be kana ni gelia tora ka tota parce que binaka moko be ka stratégie de ke Malien tout ka famia binaka moko président te kuy u ban segen kan on a segera wati mina chamamba bla wati officier do beta fara jatika wale mogoka jadisuka ubena Bamako mine o de plan B no Bamako mine domina ute doni kele kai nya faya na be chien chamabo sirita karate scénario syrien ne be ka parce que ni do ininga no tiseka ke o tiseka ke rien n'est impossible John Kumba miri ko Americain kumise kataka Iran chokoroba ifaka ayatullah faka na kun fara John medala John Kuma miri ko jadisu kumese kata fanga ta siri Mali armée se ka siri ta boa o ma siri armée nyamoko be kungolo yelema ate tubabu do alibi aw shiga ka nyimure ma fo Bamako ka ngena ayta mina ayta dumunu sakabla ka frigo kono o ne ka conseil ça c'est bon conseil ni musi gi bulo fla courage ko Assimi goita Assimi tatoladu ni kelen Assimi te bon na de ne kan taro domino de mais Assimi ne peut pas résister ni Assimi ka kibun ala ka fanga bla akata so na mi koloshi uba lebu abe jugani ali Kadhafi tay muye Kadhafi soro nuye Assimi soro numa kala ni binaka mogo Assimi soro muye Kadhafi soro numa kala ube Samuel Do aka fuma tout kule tatofle uba lebu billahi tallahi avec quel leçon mogo tobu kele e Assimi e tobu kele ka tobu ku ki daji tu tobu ka tla ko nemu Assimi e orike sari e tobu lebu ka tla ka tobu yere ka tubabu ka chidon ta ko ke e barake nyogon munu te tubabu fe ko lu kela tuguni ni danga te muwe o danga de c'est pour ça ne ta no danga de be surasia net mof c'est les non aka nga kuma mbla che anga video mbla ala ka hera ke mali aka mbe